Bien denay mi janvier kalo alet le dure bien samba flanu mugan woro nege kay tani segi o temena montru nyama bela ni minute konontonye falay keta alebeya biwla dayna manga ki wora damne kodwar ka o fe falay minye anga sonal dumbaga noye anga ministre la justice koroy maître Mamadi Ismaël Konaté ale bataki ci ama ko Côte d'Ivoire plateau ka o fe u ka kiritigero mimbe ko yale la kodonya ira ka ko mo awa gasamaye lemi nga kiri Côte d'Ivoire ka o fe ko kiri blara juma natala noye ni kalo intle konontonye janvier kalo tle kononton aya ira bataki ko na ko mo awa kasama no minale no sabla mi Côte d'Ivoire jamana kuntigi kai kuma fo ma kuma muntebe aya ira sako alere ko ni be mo awa gasama ka sona doni barala ko kabini aye degun soro ina fa are ala ini to mi gasama ere minena jouer kalo tle fla samba fla no moganu duru u ya bla mi Côte d'Ivoire kaso mala wa ma ko maka ayira saka foko kiri ko ni ala sona ma la doni kara aka sona do maka ma no mettre Mamadi Ismaël Konaté ale mi yerabe bamako sona do na ka jakulu la to ma be France fana talate aka sona do jakulu o jurificie consulting olu de bataki nke kachi ama alere ka bololo sra o fe anya sorote are achi kana WhatsApp group o WhatsApp sanfɛ ni wati na gawka ko mi nye degundo ni me uka mado be falai olu te lafia fe fio ola sa dogokun laba intemene na sa brigadier do ko ni kera gaw konnana u ya yira ka foko dogokun français na wala ya folo mi kera bugat ka o fe bagunje flana o konnana krengere na guzire commune konnana jekulu marafatigi do be uluga marafa kun blalo no yoromna ko bintara ke nga ka yonsochi ko marama o kulu bela jelen tsega bo minye keleke jekulu mun tay marafa o yolu ya ira sa ko marafa ko no shena wala ya flana min kera o kofe mugo tigini do ale boto dogotro sula na ka telephone portable mbabulu gitronda wolola do yo sama o bolo katanu oye minye dugude sa ko wala ya feme flega fkeniye ninte jekulu marafatigi munu na bafuma ko bamanchwani njo wale ka bara ye ni e bingali kala misanu yere ye gawo ale laminina wala sa gendarme la ka okulu ko ne feret ka sega sigi senga wale ya imesega nyini tugomna ka bela jele nye don yani akake damateme sanu mboro mi me krengrene yala yanfo la marala ni obe deso ka ofe shinwa nulu tawe falai bamanchwani njo wale ka okulu ko ntara ye kusan commune ko nana ni kalo intle fla bingali kofe anye ki wara soro to mina ka bo sijo tamani mogo yoro ko wale inkara kalo tle fla nega kan tan kononton temene katase nega kan muga ani kelema mamunu tumeni wale inkara lu nyina saw ya ira sa ko mi bamanchore njugo wale ke banu no kume moto binani nga mi ye marafa u fana tume ubulo u kon ga wuli ga jo senfe ma ni mato wale an senfe nga ye cheni ke ka do mi ye sanu bore manunu ulu kun kosebe u segito kana deso ka u fana fei una saka na mi tasuma ko bla barakala nuna ni kungo kono na nuna duani flamana ka ofe uluka yoro la fana ye chenu fana ke ni bela jileme kusan commune konna na yanfo ila marabulo konna na anye ki wara soro tomi ka bo sijo tabani mo ngana la sona ma sini sogoma de soka o wala ngara chomi ulura na o nyefa na amara jagite amba fo ka wala nyando ansigi nyono ngalere de soka fana e amba fo ya saka saka ki wara to dafa chogomina kadi dugudoma banamba muso no ye tugodala muso ye uluka faranya nga jekulu ayaka laje min ba to sa nyema ya bisaka fale muso ka tonku nana tugomina no ye tugodala muso ye kumba ni bela jelba wele ko ndey kuyate ale taraka ke to nyema ye sanduru bara o kalfara ala ako sa ko minye ko ye ka seka fanga do to ina no ye tugodala muso ka to nye kala ambugo tigunu nga sego ke u yere fana ka sego je ka na ko bara la ka seka soron ko u yere ye
k'u bɛna u ɲɛsin o ma min ye npogotigiw ka taa kalan na n'o ye npogotigi misɛnninw ye olu ka se ka taa kalansow kɔnɔna na u bɛna o baara fana kɛ dugukolo ka d'u ma u ka sɛnɛ kɛ k'u dahirimɛ sɔrɔ banamana lamini na musolaka ninnu ko k'u ka laɲini o ye donbolo kɛra kayikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen sisan n'olu b'a fɛ ka nakɔ baara kɛ jɛgɛmɔ k'o fana sigi sen kan maa 70 minnu bɛ yen n'olu gɛnna ka bɔ tunga la fala ye minɛn ninnu tara ka d'olu ma juma tɛmɛnen n'o kɛra janvier kalo tile 2 ye minɛn ninnu na sa a yira k'a fɔ ko misiw b'a la min ye bakɔrɔni o bɛ a la bɔrɔw sa n'o ye nɔgɔ bɔrɔw ni sumansi bɔrɔw ye olu fana tara ka d'u ma kɛ kun ye sa ni maa minnu filɛ nin n'u segira ka bɔ tunga la fala ye u ka se k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dɔ sɔrɔ ale ni maa minnu bɛ yen n'olu fana y'u sigiyɔrɔ bila an ka jamana kɔnɔna na olu maa dɔw fana bɛ a la baɲumankɛtɔnw olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin waleya in kɛ ale ni kanadakaw ka jɛkulu baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o ye jihadu maaw ye ale ni o commissariat réfugié olu fana sen bɛ a la i b'a kalama k'a fɔ ko novembre kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna na kurun dɔ tun taara dafili bakoyi kɔnɔna na galukumekaw fɛ yen min ye ekɔliden 6 ɲɔgɔnna o tora waleya in senfɛ minnu kisira sa bafulabekaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o y'u ka tɔn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan faransikaw fɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mayina merilakaw ma ka donbolo kɛ maaw ye maa minnu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na galukumekaw olu ka dugu kɔnɔna na o la sa ni binna ji la fala ye min b'i tanga u y'o 50 di ɲɔ dira ka malo di ka tulu fana di ka tila ka gilet de sauvetage k'o 50 fana di denmisɛnninnaka ninnu somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka maaw hakili lajigi sɔrɔ ninnu denmisɛnnin ninnu fala yaasa u ka se ka t'u ka kalanyɔrɔ la olu bɛ bakoye de tigɛ u bɛ yɛlɛ u bɛ don kurun de kɔnɔ babarotokaw tɛ wa an b'u fo Mayinakaw ani waleya kɔnɔkaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ɲinan sa ale daminɛni la sa anazɛri a fana ye laada tile fala ye sa o sa ni sanyɛlɛma bɛ yen anazɛri bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na maaw bɛ se ka tanga sirabaw kan cogo min u ni gendarmew ni polisiw ale ni protection civile maaw n'o ye sapeur pompiers ye olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ sa su daminɛ fo ka taa se tile kɔnɔna ma yaasa maanifinw n'u bolo minɛ olu bɛ se ka kisi cogo min na siraba ka kasara ma ka su kɛ k'a ban k'a sɔrɔ kasara ma kɛ siraba kan o de tun y'u ka laɲini ye ɲinan anazɛri directeur n'o ye Usumani Ba Mayiga ye a ko ko san o san u bɛ nin waleya in kɛ koyi 31 ɲɛkɔrɔla la ka se ka maaw la faamuya siraba ka kasaraw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min seliw olu ɲɛkɔrɔlaw la a ko ko anazɛri yɛrɛ a ye k'a fɔ bi Bamakɔ bɛ ka fa cogo min fo yɛlɛma ka don baara kɛcogo la fala ye o la sa min ye anazɛri maaw ye u ko ɲinan ta in u ye jateminɛ min kɛ san 2021 n'i tun ye siraba ka kasaraw jateminɛ kɛmɛ saradala 7 de tun bɛ kɛ katakatanitigiw fɛ ko bi an bɛ yɔrɔ min kɛmɛ saradala siraba ka kasaraw min bɛ kɛ katakatanitigiw fɛ o ye 20 ye a bɛ ka yɛlɛ cogo min ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ k'a ma ɲi o la sa mana minnu bɛ kɛ yaasa ka se ka bolimafɛnw ye k'i to yɔrɔ jan fɛ n'u b'a fɔ ma kata jɔpu u y'o don katakatanin dɔw la maa minnu fana bɛ sa ni olu n'u dalen tɛ olu la sufɛ u nana ni fɛn ka don olu da kɔnɔ i n'a fɔ ni an balimamuso in filɛ cogo min n'u kɛn tɛ k'u kɛ jaralakaw ɲɔgɔnna ye k'u min fɔ k'u ɲɛ fi dɔ a ya u y'o fana sɛgɛsɛgɛliw kɛ minisiri 3 a don tilegan fɛ min ye an ka donibata minisiri ye n'o ye Madina ye ka taa fara minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna colonel major Asaba Jalo ale ni farikolo ɲɛnajɛ ni sifin ka minisiri an yɛrɛ tɔma Fɔnba olu bɛɛ lajɛlen munumunu salo kɛ tilefɛla fɛ sa ka taa yɔrɔw lajɛ o la sa sufɛ sa min ye yɔrɔba minnu bɛ Bamakɔ baara in sera ka kɛ yen u kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲinan ta kɔni fisara kosɛbɛ nka katakataniw ne t'a dɔn 31 sufɛ katakataniw bɛ bɔ a fala ye a na kɛ doni ta ye kɛ k'olu de kɔni ka accident bɛ ka caya sa olu de bɛ ka accident caman kɛ min ye caméra de surveillance ye olu fana bila yɔrɔ caman na sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ i n'a fɔ ka maaw la kɔlɔsi n'o y'a sɔrɔ u kɛlen tɛ ka kiribikiribi fɛnw ta o fana u y'o baaraw fana sigi sen kan sifinnakaw fana caman bɔra ka se ka mɔgɔw dɛmɛ kasikiw u y'olu di fana yaasa ka se ka mɔgɔw kisi siraba kasara ma cogo min na ani ka dɔ fara sɛgɛsɛgɛli k'ale barika bonya an ka dugumisɛnw ni dugubaw siraw bɛɛ lajɛlen kan anazɛri ale ka cɛdenw u ni sɔrɔsilakaw ni gendarmelakaw ni polisilakaw ka taa fara sapeur pompier maaw kan k'u y'o baara kɛ yɔrɔ caman an ka jamana kɔnɔna na Maju Sɛnpara ale nana i ɲɛda foire kɛnɛ kan foire min bɛ ka kɛ 26 mars kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye sanyɛlɛma foire ye
ɲinan ta in sa nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye fala ye maa minnu tun bɛ fuwari kɛ u yɛrɛ ka togodaw u ka sigidaw ni sigidaw la olu tɔnba 5 farala ɲɔgɔn kan ka na se ɲinan min ye Bamako ale 26 marisi kɛnɛba du kɛnɛba laban belebeleba in k'o ta Chambre de commerce ɲɛmaa kɔni nana sa ka nin ɲɛ d'a kan jura ninnu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ta in fusara kosɛbɛ sabula u ye kuuru min sigi sen kan fala ye olu tun ye sigiyɔrɔ 500 de boloda 400 mɔgɔw y'o ta u y'a yira sa k'a fɔ k'o kɛra tare min ye Jibi Nu Kɔnɛ ale min yɛrɛ ye ko in sigi sen kan a ko k'olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ni maaw nana ka na i ka baara la ka na ja don i la k'o de ka ɲi ɲinan y'a san fɔlɔ ye u ye degun min ye u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'an k'olu furakɛ cogo min ko AES jamanaw fana n'o ye Niger ni Burkina ye u ni tɔw cɛ fala ye o ye sɔngɔw kan u ka sɔngɔw bin Maju Sɛnpara ko k'o diyara ale ye kosɛbɛ a b'u fo ka nin hakilina ɲuman in na wa min ye a labɛnko ɲuman ye san wɛrɛ ta min ye Chambre de commerce ye ale yɛrɛ na y'a camancɛ la yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na min ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i cɛsiri san yɛlɛma a ka kɛ ɲɛnajɛ ye wa a y'a ɲini u fɛ fana u ka fɛɛrɛ sigi sen kan sunkalo min natɔ filɛ nin ye sɔngɔw u k'olu bɛrɛbɛn ka kɛ ni an ka silamɛ diinɛ maaw ye olu bɛ se k'o baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen u y'o ɲini u fɛ u bɛ se k'o baara kɛ cogo min kɔkan kibaru la fala ye Guinée Bissau kaw olu fɛ yen k'olu ka faaba falen han Guinée Équatoriale i bɛ yen dɔn yen kɔni ye i ka duguw ye o fala ye u ka jamana ɲɛmaa n'ale bɛ fanga la nin y'a san 47 ye Teodoro Obiangema k'a ko sa ko dɔ kɛra ten koyi Malabo ko Malabo fara Bata n'u y'u ka duguba filanan ye k'o fana fara tewu k'u k'a layɛ sa ko ka min ye faaba k'a bɔ o la ale ye décret ta sa janvier kalo tile 3 san 2026 ko Ciudad de la Paz ko yen kɔni n'o bɛ jibolo kɔnɔna na k'u y'o k'u ka faaba ye sisan min ye san 2008 san ni ye Teodoro Obiangema ye ni ale yɛrɛ bɛ fanga la nin y'a san 47 ye ale ko sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ kun don yaasa dugu kura ye n'o ye faaba kura in ye ale fana a bɛ se ka labɛn cogo min na ka k'u ka dugu ɲɛnamaw ye k'a kɛ kun y'o ye wa ko san kelen de bɛ bɛɛ bolo i k'i ka minɛnw cɛ ka taa faaba kura kɔnɔ han anw de o la dɛ Alhaji Kawo Kamara ninnu bɛ yen dɛ olu kɔni bɛ Malabo fala ye Malabo pankurutigi kɛnɛ diɲɛ avion sugu bɛɛ bɛ taa yen Malabo ni Yaoundé dugu in tɔgɔ ye di ayi ani sabe o ka jan koyi o lasabannen don ani Gabon de ka surun ani Cameroun dugu filanan in tɔgɔ ye di sinima bɛ bɔ yɔrɔ min tan Yaoundé kɔfɛ min tɔgɔ bɛ bɔlen don kosɛbɛ Douala ani yen ye avion na miniti 26 de hali o tɛ jisuma d'aw ma a kɔnɔ aw wuli a n'aw se o yɔrɔnin kelen min ye faaba in ye sa ni kɔni ye ale yɛlɛma ale ye u b'a dɔn fana k'a fɔ ka dugubaw fana bɛ ka caya nin waati in na diɲɛ ɲɛ jɔlen don fɛn min na bi fala ye o ye Nicolas Maduro ye san 63 ale min minɛna janvier kalo tile 3 tɛmɛnen Américains fɛ ka jaso caw ka taa n'a ye bi k'u taara n'a ye kiiri bunakun kan ka taa yira kiiritigɛlaw la Américains a n'a furumuso u y'u sɛnsɛn ka bɔ hélico kɔnɔ ka taa n'u ye jalakili kuma min fɔr'u la sa ko drogue feerela don min ye bingaliw ye k'a b'o kɛ ka jɛ ka bingaliw kɛ Américains ye a ɲininka a ko k'ale tɛ kiiriso in lakodɔn dɛ ale ye jamanakuntigi de ye min ye Venezuela jamanakuntigi ye u filɛ ka fɛn mun fɔ nin ye ale t'o dɔn a t'o dɔnkɔrɔla kari wa ale ka dɔnko tɛ o la furumuso k'u y'o fana ɲininka nka ko o ni ale ta tɛna kɛ kelen ye o y'a yira sa k'a fɔ ko bin de kɛr'u kan koyi k'u taara bi olu kan de wa k'u ye min kɛ nin ye k'o ti ko ye u y'a yira sa k'a fɔ nin waati yɛrɛ la fana ye nin bɛ ka kɛ tuma min Venezuela yɛrɛ faaba kɔnɔ n'o ye Caracas ye maaw bɔra ka bɔlɔ fa bɛɛ minɛ ko ka jamanakuntigi bila o dun y'a sɔrɔ maa min bɛ yen n'o kan ka bila ale nɔ na n'o ye muso ye o yɛrɛ bɔra ka kuma k'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye tile 90 o de dira ale ma ale ka baaraw labɛn yanni kalataw ka sigi sen kan Américains ɲɛ jɔyɔrɔ ye min ye Hugo Chavez ale ye Amérikikaw gɛn ka bɔ pétrole ko min na Venezuelakaw fɛ yen u bɛna segin ni o société kelenw ye k'u sen dɔ diɲɛ kɔnɔna fala ye pétrole bɔyɔrɔ belebeleba filanan min bɛ yen Venezuela don diɲɛ yɛrɛ kurukara Américains y'a ye k'a fɔ nin waati in na ninnu y'olu ta ye cogo min o ni Russie ni Chine bɛ ka surunya ɲɔgɔn na n'u ma fɛɛrɛ tigɛ a tɛna se ka ɲɛ cogoya si la donc bi kɔni min ye maa kofɔlen y'a yira la a ka kiiri
u ye a yira sa ko o don kɔni kan ka fɔ irisini Chine olu y'a yira ko waleya ma bɛn o ma min ye Venezuela yɛrɛ jamana ɲɛmaa n'a ka gouvernement minnu bɛ kɛnɛ kan hali bi olu y'a yira diɲɛ seleke naani tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies ye k'u ka fɛɛrɛ sigi sen kan Conseil de sécurité ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ joona min y'u ka jamanakuntigi a bɛ se ka labila cogo min na Américains fɛ ko nka ko Falaye ko nin bɛɛ ye kuma ye ko tiɲɛ ye min ye k'u bɛ cɛ kiri n'a ma kɔlɔsi a b'a si kaso kɛ an bɛ se ka kisi kɛnɛ in kan ko bɛ sɔn ka k'a muso ye ni o ka nɔminɛli barika ma bonya ko n'o tɛ ko nin ko kɔni ko nin banna ka ban pewu sabula nin tɛ Américains siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ka Falaye Coupe d'Afrique 8e de finale ale bɛ sen na waati min na an bɛ don Benin ale ka kelen Egypte ka kelen a ye hakili jigin an da ɲɔgɔnna na u kɔni bɛ ɲɔgɔn na hali bi mɔnɔbɔ de bɛ sen na sisan n'o ye prolongation ye Falaye kununko anw ka arbitre n'o o ye Bubu Traoré peni ale tɔgɔ yera Tanzanie ni Maroc ka balontan na Falaye kafu ye Bubu Jabajɛ han kafu ye video dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko min y'an ka arbitre ye k'a kunkolo de bi baara kɛ hakili sigi ni basigi min b'a la ani ko faamuya cogo min b'a la n'a ni minnu ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de y'a to k'u ma penalty in fiyɛ ko kafu ka fɛɛrɛw la waati min bɛ n'a fɔ ma ko prolongation o matarafa cogo o baaraw kan ka kɛ cogo min ko Bubu Traoré y'a kɛ a kɛcogo yɛrɛ la i n'a fɔ kafu yɛrɛ b'a laɲini cogo min ko maaw bɛ ka min fɔ a ma k'a fɔ k'a ma VAR lamɛn ko VAR tigilamaw ni ale tun bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko wa fana ko min ye danfara min bɛ ani tɔw cɛ waleya in kɛra k'a jɔlen to ka balontan in ye cogo min ko b'a yamaruya a ka se ka kiiri tigɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o la kafu o y'a yira sa k'a fɔ ko maaw ka arbitre mago to maanifinw don komi an yɛrɛ cogo min ye fili ma ye nin na Mali arbitre k'a kan ka fo de ka tanu baara kɛcogo ɲuman na sabula ko bɛ ko la anw t'o kalama nka min ye arbitre ka sariya kɛnɛw ye ko o bɛ o la nka Falaye surɔ min ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw ye diɲɛ fantan naani farikolo ɲɛnajɛ kuma bɛ fɔ yɔrɔ minnu na télévision sobaw kuma tɛ u ma min fɔ Mali ma nin ko in na dɛ balontan don nin ka kɛ ni nin waati in tɛmɛna ka k'a ko bannen u kana yɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛ min ye kafu kɔni ye ale ye video kunkurunin kɛ ka ɲɛfɔli kɛ 8e de finale Tanzanie Maroc la Bubu Traoré n'anw b'a wele ko peni k'a ye waleya min kɛ k'olu ma gasi y'a la olu ma degun y'a la wa olu bolo baara in a ma kɛ baara cɛjugu ye a kan ka fo ka tanu sabula arbitre baw b'u jɔyɔrɔ min kɛ ka ntolantan yira k'a fɔ k'olu de ye arbitre ye olu de y'a juge ye k'a ye kiiri tigɛ o kiiri tigɛ cogo la ko kafu yɛrɛ b'a fo k'a tanu a ka baara kɛcogo ɲuman na sabula Falaye ko maa caman y'a fɔ de ko a ye Maroc dɛmɛ kafu ka kuma na ko a ma Maroc dɛmɛ k'a ye farikolo ɲɛnajɛ de kisi ka farikolo ɲɛnajɛ de sinsin ka sira yira maaw la waati min na fɛn minnu kan ka kɛ arbitre fana kɔnɔna na a n'a ko kɔnɔna na ko sariya dɔw bɛ yen k'a taara o sira de fɛ an bɛ dugawu kɛ o ka k'a ko la tiɲɛ ye n'o tɛ kunun sɔrɔ an ye kuma caman mɛn dɛ nin bɛ dan sigi wulada in na kibaruyaw la min dira e yɛrɛ ani ne fɛ an bɛ dugawu kɛ sa sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Famara Berete a fari man d'a la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ fari jagaba Ala k'a segin a yɛrɛ ma Ala ka sini kɛnɛ laban ɲuman d'an bɛɛ ma fajiri Ala k'o k'an garisɛgɛ a k'an bɛn sini. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.